Salamu alaikum. Bi an bɛna ɲamakuji de gilan nin video in kɔnɔna la. Aw de tɛ ɲamaku in na. An bɛn'o de kɛ bi ɲɔgɔn fɛ. An ka ɲamaku an b'a ta k'a ko k'a jɛ. An bɛ sɔrɔ sisan ka nanaye de kɛ a la. Nanaye bulu 2-3 ɲɔgɔn na. Nin ye kiwi de ye an bɛn'o fana kɛ a la. Lemurubaden 3 mago jɔ o fana la. An ka kiwi an b'a ta k'a ko k'a jɛ k'a wɔrɔ k'a tigɛ tigɛ ni cogo min na k'ale fara a kan. An bɛ sɔrɔ sisan ka na kɛ an ka mixeur de kɔnɔna la ka ji dɔ kɛ a la ka mixer ka ɲɛ. A mixelen kɔfɛ sisan nɔ an bɛna ta k'a bisi k'a cɔngɔ ka ji bɛɛ lajɛlen bɔ a la ka ɲɛ. An bɛ ji wɛrɛ far'a kan b'a dɔn cogo min na ko ɲamaku na falen. N'an bɛ ji far'a kan ji min bɛ bɛn an daw hakɛya ma. An ka lemurubaden 3 an y'o de bisi. An bɛn'o de far'a kan sisan nɔ. An bɛ sukaro kɛ a la sukaro min b'a bɔ. Ɲamaku kɔni filɛ nin ye i bɛ sukaro ta dɛ. Sucre vanille walima alɔmidi vanille n'o de filɛ ne bolo tan an bɛ sɔrɔ k'o kɛ a la. An bɛna mélanger ka ɲɛ. Nin min filɛ tan tɔ nin ye ensemble de ye ne bɛ sɔrɔ ne yɛrɛ bolo. Ne yɛrɛ muso ne ka butiki kɔnɔna la. An bɛ na an ka ɲamaku ji kɛli de kɔnɔna la. Nanaye den bulu damadɔni an bɛ n'o fili a kɔnɔna sisan nɔ walasa k'an ka ɲamaku cɛɲa cogoya min na an ka karafumanba in kɔnɔ. An bɛ sɔrɔ ka lemuruba tranche damadɔ bila a la. Nin ye kiwi fana damadɔni tigɛlen ye. An b'o ni fana bila a kɔnɔna la nin cogoya in na i n'a fɔ ɲɛ b'a la cogoya min na. An b'a datugu ka ɲɛ k'a seri kosɛbɛ. An bɛ sɔrɔ k'an ka ɲamaku ji kɛ an ka verre kɔnɔna la. An bɛ gilasinin dɔ bila a la o b'a ni timiya. An bɛ se k'a bila frigo fana n'o ka d'an ye. Ka kiwi dɔɔni fana kɛ k'a décorer. Ni nin video in diyar'i ye i bɛ se ka liker ka commenter ka partager. I bɛ abonner walasa ka fɛn caman wɛrɛ ye aw kan bɛ o la. Inshallah.